Alamusa Desanburu kalo tile 3 san 2020 an minnu sɔgɔlen b'a la nin wagati in na an b'a fo fɔ sigiyɔrɔ la. Jamana b'a fɛ ka nin kura don seko ni dɔnko bololabaara ani ɲɛ damunda bololabaaraw la. Faransi jamanakuntigi kɔrɔ Valéry Giscard d'Estaing ye diɲɛ to ka si to san 90 ani san 4 na. Ni y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen. Ala ye Faransi jamanakuntigi kɔrɔ Valéry Giscard d'Estaing ka kalifa minɛ la surɔ araba ka dugujɛ bi alamusa la Desanburu kalo tile 3 san 2020. Valéry Giscard d'Estaing ye jamanakuntigiya kɛ Faransi kɔnɔ ka ta san 1974 na ka taga se san 1981 ma. Coronavirus kɛra sababu ye. An bɛna aw ka ni kunnafoni walewaleya don n'a nataw la. Bololabaara seko ni dɔnko minisiri ye dɔgɔkun lajɛw boloda min masala bolo ye ka jɛka seko ni dɔnko bololabaaraw kungelenna sankɔrɔta. A daminɛna Nɔvɛmburu kalo tile 30 san 2020 a bɛ taga kuncɛ Desanburu kalo tile 30 nata ye. Dɔgɔkun min daminɛlen filɛ nin a ɲɛmaya tun bɛ bololabaara seko ni dɔnko ni ɲɛ damunda minisiri Madamu Kadijatu Konare bolo. Juma Bamako lajɛkɛso min bɛ wele CICB. Denmisɛnniya ni farikolo lajɛ minisiri Musa Agi Aktayɛri tun b'a kɛnɛ kan ka fara seko ni dɔnko minisiri kɔrɔ ani diɲɛ tɔnba jɛkuluw ka cidenw. Laɲini tun ye ka hakilijagabɔ kɛ nin baarafɔlenw ka ɲɛtaga la. Gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ walasa fura bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min. Hakilijagabɔ bɛ kɛ sinimasu, ɲɔgɔlɔ, gafew, dɔnsew ani sangawulikow kan. Nin bɛɛ bɛ boli bɔgɔlanw, faso tɔgɔla fɛnkɔrɔ, bololabaaraw ani nisɔndiya ni damu kɔnɔna na. A kun ye walasa ɲɛtaga bɛ se ka sabati. Farafina jamana minnu basikɛtikɛlaw si hakɛ tɛ tɛmɛ san 18 kan n'u bɛ wele ko U18. O cɛmanw n'o musomanw ka farikolo ɲɛnajɛ daminɛna kunun araba Desanburu kalo tile 2 san 2020 Egypte kɔnɔ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kupu 2 ka tan jamana kelen kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ. Cɛmanninw ta daminɛna kunun araba, musomanninw fana ta bɛ daminɛ sini juma. Jamana minnu b'a kɛnɛ kan cɛ kunda o ye Mali, Egypte, Congo RDC, La Guinée ani Rwanda ye. Muso kunda fana ye Mali, Egypte, Senegali ani Rwanda ye. Mali, Egypte ani Rwanda senb'a 2 bɛɛ la. Laɲini kelen de bɛ Mali la Egypte jamana kɔnɔ ka segin ni kupu ye faso la. Lɛri 24 ka kɔn basikɛtikɛlaw tali ɲɛ Egypte. Denmisɛnniya ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri Musa Agi Tayɛri ye darapo di jɛkulu 2 ninnu kapitɛnw ma. O kɛra sibiri don Nɔvɛmburu kalo tile 27 san 2020 kunnafoni lajɛ sɛn dɔ fɛ kopo ninnu 2 kun kan. Nin de bɛna dansigi a ka bi kunnafoni la. An b'a fɔ a k'an bɛn don wɛrɛ la nin kɛnɛ kelen kan.